ko Maliba ka kadi. Et pourtant Akadi ha. Akadi. Maldenw dɔw de y'a goya. Awɔ jaw cogo de tɛ kelen. Ɲɛ juru jɛ ani ni ɲɛ mago ɲini. Voilà ɲɛ jigini ɲɛ masiriw fana ko fɔ. A banna. Awɔ a b'o de ko fɔ. Wallahi. Diɲɛ ɲini a bɛ maa se ko caman. Nka kiyama ɲinina o fana man ca. Kiyama ta in man di maa si ye. Wallahi. Seere t'i jɔn ye. Ndesaani. O kumana Yusu Sofula masa ye dugu kurajɛ. An bɛ masaba in tanu o la ka barika da sanga ani waati. Kɛnɛ bɛɛ ka wa a ka kɛta ti. Kɛnɛ bɛɛ ka wa a ka kɛta bɛɛ fana na. N'an ye Jabaru masa tanu. An bɛ i ka dɔn Rasulu tanu k'a wale ɲuman dɔn k'a barikada. Nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidi a kan. Ka masaw sɛbɛkɔrɔ fo k'u barikada ni k'u wale ɲuman dɔn. Sara t'an bolo ka d'olu ma foli ni tanu ni barikada tɛmɛnen kɔ. An bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'u bolo kan siw jɛ an kɔrɔ. Ka banakɔrɔw ban kura ka n'u si sɔrɔ jango k'u tɔɔrɔ. Minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye. Kanuba jama ka fɔ k'u barikada ni k'u wale ɲuman dɔn ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye k'u ni ɲankuma. Sabu waati dɔ ye ɲankuma ye. I k'a dɔn an jɛnkoma kumaso minnu b'a ta k'a cari u ka sigidaw la. An bɛ kanuba jama bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn. K'a fɔ k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan. Ayiwa kunnasiri k'o basi ka bɔ olu fana na. Anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la. O kɔni kelen-kelenw b'an bolo sa o. Ni Ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye. Kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ani ɲamada ko ɲuman. An bɛ dugawu kɛ Ala ko nɔgɔyaw ye. K'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye. K'a mabɛn k'a cari. Suya kolatigi ni nɛgɛsu jurutigiw. Olu ka baara y'o ye Ala ko nɔgɔyaw fana bolo. Yusu k'a f'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce u yɛrɛ ye. Yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kan k'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo. Tarawele. Kɔri baasi tɛ ba ni denmisɛnw na. Denbaya bɛ ka kɛnɛ. Alhamdulilayi. Bisimila. Moro. Naamu. An min ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ si t'a la. Denmisɛnw don. U bɛɛ b'i fo. U bɛɛ b'i fo. N bɛ bɛɛ fo. Bɛɛ fo. Kana maa fɔ maa la. N bɛ bɛɛ fo. Voilà bɛɛ fo. Mais Sadio kɔrɔkɛ. Ni aw tɔ kelen dɔn. N ka foli ma se ale ma. Dɛrɛ. Maa min ɲɛbɔlen don i muso fɛ. O ye faden ye. O ye faden. Nin ye fadenya kolo gɛlɛn ye. A fɔ nɔsi ye. Ko k'a k'an daw to an bolo. Dɔ sɔrɔ k'i ka sabali. Ko n'a ma to an bolo. Ko fila don. N'an ma taa n'a ye Bukari Sidiki fɔ ma fɛ yen. A bɛ taa n'a ye. Ka pikiri k'a ɲɛ fara la. A bɛ taa n'a ye Jɛka optique la. Ji bi fɛ yen. Siga t'a la. A b'a la. O tuma Moro ka bɛɛ lajɛlen fo. Ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ b'i fo o cogo la. Min ye k'a dɔn an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen. Maa maa bɛ jɛ k'u sigi k'an lamɛn. An na foli las'u ma. K'a fɔ k'u bisimila kɛnɛ kan. O ka kan. Nɛgɛw karafe. Batomangane. Ale don. Jitigi ani maatigi. An k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Moro k'a dɔn sɔmɔnɔmuso ni layidu. Sɔmɔnɔmuso ni sara. Ayiwa. An k'a fɔ sanga ani waati. Sɔmɔnɔmuso ni sogo. Ayi dɛ. Sogo ale n'i taara ale fɛ a bi i fana ni capitaine de ye. Awɔ ani ntɛbɛn parapaden ninnu. K'a deli kɛ yan sa a bɛ nin kuma sɛmɛntiya sisan k'a deli Samakɛ kɛ yan sisan sa a deli bɛ nin kuma sɛmɛntiya bɛɛ ɲɛna sisan sa a ye min ye a ye min mɛn a b'o fɔ a ɲɛ. Awɔ ale taara so ka ban nka a bɛ ɲɛ don wɛrɛ. Moro min ye aw k'a dɔn Awa Tapili Ture. Awɔ an y'o de fɔ awa i k'a dɔn sɛgɛnbali ɲinabali. Kosɛbɛ. Moro réalisation na. O féminin. Moro awa n'ale y'a minɛ. Ka nɛgɛw sigi ɲɔgɔn kan. I yɛrɛ ka kuma kan tɛ ci dɔw ɲɛga. Moro bɛ se ka ja ɲuman sɔrɔ ten. K'a tɛmɛ senna bɛ dɔw kɔri. A banna. Awa ti maga dɔw la a b'u kɔri dɔrɔn. Ala a b'a ɲɛ ŋɛnɛ fɔ dɔw la. A b'u kɔri dɔrɔn de. O tuma a tɛ to o féminin k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn le fils de pétrolier. Voilà. Bukari Jara Bad. A grand quelqu'un. Moro ale bɛ difu la bi. Awɔ. Min ye k'a dɔn Nabaru. Awɔ. Mon intime ami. K'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. O denkɛ k'a dɔn Bukari Jara Bad. Ale bɛ difu la. L'un des premiers pétroliers depuis l'indépendance. Depuis l'indépendance. Baro Jara. Ndesani. Bi ma dugu jɛ. Non k'an to kamalenya la. Non Baro vesti complet tun b'a minɛ. K'an to kamalenya na an jeune namani. N k'a tun bɛ fɔ olu ma de ko Zanzu. Zanzu. Olu tun ye Zanzu de ye. A bɔr'u la komi Wilson Pickett ninnu ni. Voilà. Fɛn ninnu nana. Jimi Hendrix ninnu ni. Ani Johnny Hallyday ninnu. Olu nana ni Yeye. Olu nana ni Yeye. Ani James Brown ninnu. Voilà.
non n'a kun ye James Brom ka sex machine n'a kun y'o dɔn ɲɛna ou bien a ka Apollo bon n'i kun kɛra Yankee ye e kun bɛ bɛɛ sanfɛ e de kun bɛ bɛɛ sanfɛ Nabaru kun se jeune premier Nabaru a kun se James Brom ka dɔn na dɛ o ye wajibi tigɛ k'i bi ko coronga corolole dɔ na boli ka bɔ su in na corolole coronga a corolole dɔ na boli ka bɔ su in na corolole ma bira i b'i glisser de sali kunna ko wallahi wa glisser la cogo min o y'a sɔrɔ a ka tête de nègre au talon wallahi à la balargie ani goyira dɔw bɛ goyira don dɔw bɛ tête de nègre dun ani bocɔn fo cigarette paquet bila yɔrɔnin ba ok ani flé fier de seginna ka na tuguni ko sentimental wallahi bonjour le soleil nunga ja nun kɔrɔtalen don an b'o sabara wele de ko bonjour le soleil bonjour où vas-tu je vais tout droit voilà o fana tun bɛ bout pointi je vais tout droit ayi farali kun t'i ma dɛ nin bɛɛ lajɛlen y'ani 60 fɛnw ye mais n ko denw de tɛmɛna ani balarjiw tiyo ni u bɛ na u ka kɛrɛpuw don min k'u b'u yanga anw ɲɛ kɔrɔ denw tɛmɛna koyi an yɛrɛ ye Adidas 3 bandiw don yan bi ma dugu jɛ ani couture haute soleil o y'a sɔrɔ jean machine jean levisiw bɛ yen nɔ ka taa se jean carrera e cɛ ani jini ifo cɛ bɛɛ kun tɛ dabila i bɛ ji jigin ɲɛ na i bɛna ji jigin ɲɛ na o y'a sɔrɔ gilet bɔlen don wallahi a sumisi o bɔra ye Acropole nana wallahi cɛ an k'a bila an k'a bila o sɔrɔ i b'i bara dɔrɔn centre kɛlen ni ka pinɛsi kɛ centre la a bɛna la ci i b'i sigi i ka guloki serrelen k'i kɔ tigɛ seteni kan cɛ seteni kolen hali n'i ye kabakuru kunu yan'i ka se yɔrɔ la kɔngɔ b'i minɛ seteni kun ka ɲi koyi Mali kun ka di sa cɛ bon an k'a bila n'o tɛ a dɔ laban min ka ti an bɛ ji jigin moro o kuma o y'a sɔrɔ concours danse bɛ yen fo k'a ɲɛ kɛ ayi an tɛ soirée kɛ k'a ban ni concours ma kɛ dɛ concours ma kɛ fo dɔ ka ɲɔgɔn dan de kɛ mais le plus grand danseur de tous les temps mɔgɔ fila oui kelen o ntanyana bi Mali la yan dɛ Jagger Amadu Tumani Ture o ye Jagger ye Ala ka hinɛ a la ani Gunter Sachs ale bɛ yan si Solomon si kɔrɔ Solomana cɛ maa fijina Gunter ko ni Jɛ Ture n'a yɛrɛ a ka goloba dɔrɔn si Solomon ko ni min ma bɔ a y'aw jɛngɛ dɛ n'o tɛ n bɛ dɔ jogin n'a ma bɔ ni sera min ma nɔ tɛ dɛ kɔrɔ Solomana kasi Yesu an sigi kun ye kunnafoni ko ye ani tɛmɛni kunnafoni an bɛ nin kɛ ka maaw hakili lakunu ni Ala ka sɔn maaw godo k'u cokɔrɔ bɛɛ ka dɔgɔkun daminɛ ni hɛrɛ ye ne mo dakurunya kelen Asama dɛ Kamalen ni ye kalimu ta i n'a fɔ laadala ko o ko kɔni o ye i k'a dɔn fari da y'a bolo fɛn min ye daɲɛ kelen a y'o sigi bi a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ hakilina min n'o taara n'a bɛ fɔ ko manifeste a k'a tɛmɛ ko man ɲɛ kosɛbɛ o bɔ i k'a dɔn imam ko fɔ ko jumadon ko imam Mahamadu Diko a k'a bɔra misiri kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka hakilina dɔ ta ni k'o jira kɛnɛ kan k'a fɔ ko ka Mali kura sigili sen kan o hakilina y'o ye Mali a sigili senenkan kura o hakilina y'o ye o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn a ye caman ɲɛfɔ o kɔnɔ ani misimisi minnu kɛra min i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni n'o kɛra ka ɲɛsin ko caman ma n'o ye lahala minnu n'u gɛlɛyara kosɛbɛ ayiwa an ka jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ nin waati na n'o ye i k'a dɔn lahala gɛlɛn ye ayiwa k'a ka hakilina olu taara ka ɲɛsin o ko de ma o yaasa ka i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan ka ŋaniya k'i k'a dɔn k'o da kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka kɛ fara ɲɔgɔn kan maa ye maliden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka tila ka kɛ cɛkumafɔla ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko nin ye i k'a dɔn dabolo kura ye nin ko kura min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko a dɔ la k'a bɛ fɛn min kofɔ o kumana ko fɛn min ye i k'a dɔn jamakulu olu farala ɲɔgɔn kan ka nin hakilina in ta n'o ye dɔnni karamɔgɔw ye polotigimaw i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni caman bɛ yen k'u ye ni fasiri in sɛbɛn ayiwa ko i k'a dɔn a ko bɛ yɔrɔ min na a bɛ sɔn ka kɛ farati ye a kana na kɛ sabu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka an ka nin maaba in n'o ye imam Mahamadu Diko ye n'ale ye diinɛ maa ɲɛmaaba dɔ fana ye a kana na kɛ sababu ye i k'a dɔn ka fiɲɛ don a ka i k'a dɔn taabolow la o ko fɛn min i k'a dɔn o ko ye sa a mana bɔ da min fɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko réseaux sociaux kɔni kan bɛɛ ye hakilina di n'o ye labanna kunnafoni cɛri siraw ye ani fasiri sɛbɛnw kɔnɔna la hali kumasow sanfɛ bɛɛ bɛ ka i hakilina fɔ nin ko in kan bɛɛ bɛ k'a fɔ i ka fɔcogo fana na ayiwa ko a na kɛ ko a tɛmɛ ko de man ɲa wa
ko maa caman fana ko o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni ko olu tɛna u sen don ko caman na bilen a dɔ la ko n'a y'a sɔrɔ maa wele don ka bɔ politiki ko nasira la k'olu sen tɛna ye a ko la k'a dɔ la k'a tɛmɛ ko o tɛna ɲa wa fɛn min ye k'a dɔn hakilina ɲɛ n'o ye manifeste ye a k'a tɛmɛ ko ma ɲa fɔlɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni tun bɛ bɔ ka kɔrɔ ko dɔw ko ni politiki ko nasira kɔni don ayiwa n'o dɔw wɛrɛ de bolodalen nin ye k'olu sen tɛna ye nin ko in na Dramane Alu kɔni daki nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ daɲɛ kelen kɔnɔ anemo indicateur de renouveau ka bidon bɔli don Yusu moro aw ka dɔn manifeste kelen do nin ye kuma ye ni Usas Leclerc Mahmud Dogo n'a y'a bɔ ka bi i ka dɔn nin kuma min filɛ nin an y'o de fɔ ale bɔ a kuma ko kelen aw ka dɔn maaw b'a ta ka walawala wa n'a ma kuma ko Usas ma kuma n'a kumana ko Usas kumana kumana kuma ka barika b'a la n'a ma kuma o y'a dama kara k'a nin bɛɛ bɛ ka kɛ a dun tɛ ka fɛn fɔ n'a ye fɛn fɔ fana o y'a dama ko wɛrɛ a banna a ko bɛ ɲini ka gɛlɛya sa dɛ moro aw ka dɔn Usas Leclerc Mahmud Dogo a sigilen kɔ ka mɛn i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la kabini san 2020 n'a ye wuli ka jɔ kɛ n'a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'ale na taa ka misiri kɔnɔ min ye Usas Leclerc Mahmud Dogo a taara misiri kɔnɔ a b'a ka seli la a n'a ka duwawu don aw ka dɔn min ye jamana ye nka bɛna ta maaw ye to ci ka bagabaga ci k'a fɔ nin karamɔgɔ min filɛ nin i ka dɔn kabini i ka dɔn kalo tile 18 n'o o min kɛra san 2020 n'o wolola min na n'o Ibrahim Boubacar Keita ale ka shuruli ye i ka dɔn Usas Leclerc Mahmud Dogo k'a ye mangun tɛtɛ i ka dɔn mangun kɔnɔna na sa o de kɔni ye dɔw kamana guwa kuma sugu bɛɛ lajɛlen bi fɔ Usas Mahmud Dogo a tɛ ka kuma Usas Mahmud Dogo a tɛ ka fɛn fɔ min ye Usas Mahmud Dogo ye k'a kumana sa dɛ a ko awa min ye kabini waati min na i ka dɔn san 2013 ko awa ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la alu ye aw ka dɔ balaka wuli kɛ ni ka dɛmɛ ta ka maa dɔ sɛgɛrɛ ko ma kɛ jamana sago ye k'o kɛra tiɲɛni ye i ka dɔn ko ale kɔni nimisalen don la wa ale ye yafadeli kɛ maaw fɛ i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye ko kɛ n'a ma kɛ maaw sago ye k'i bi yafadeli maaw fɛ dɛ min Usas Leclerc Mahmud Dogo ko yafadeli kɔnɔna na i ka dɔn a fɛlen filɛ ne ka kuma dɔ bɔ k'a bin o kuma ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la a ko dɔ kɛra tenza ale ka wuli ka jɔ kɛ ni ka taa jamana womisɛn bɛɛ lajɛlen la ka taa kuma ni jamana denw ye i ka dɔn awa min ye k'a lajɛ bɛn ni kɛlɛ ani an bɛ se ka kan kelen fɔ cogo min na ko n'o tɛ ko n'an ma kunnaja ko jamana ye aw ka dɔn a na suoro suru kojuguya bɛɛ la bɛɛ ni kɛlɛ tanya banna bi dɛ ko yalima yalima kunungo Usas Leclerc Mahmud Dogo i ka dɔn ani M5 RP olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko yalima aw ka dɔn Usas Mahmud Dogo k'a n'olu farala ɲuman na wa o ɲininkali o tɔ min bɛ sigi nka i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ ko maa dɔw bɛ yen i ka dɔn awa min ye olu dɔw bɛ kuma la wa dɔw fana bɛ kuma o kuma fankelenma kɔkari i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ko a Mahmud Dogo k'a kɔni y'a jira k'a fɔ ale ta ye faso ko ye ale ta ye Mali ko ye Mali kana se ka shuru cogo min na min ye aw ka dɔn sigi ka fɔ ka kɛ bɛn ni kɛlɛ o bɛ se ka sabati cogo min na min b'a to jamana den bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ko dɔw y'a faamuya cogo dɔ la dɔw fana y'a faamuya cogo wɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen n'i ka faamuya de sɔrɔla nin bɛɛ lajɛlen ni faamuya ka t'i yɛrɛ ka faamuya cogo la wa maliden sago tɛ sɔrɔ dɛ hali ala kama n'a bɛ guwa maliden sago dili la munna de maliden mana fɔ cu bisina a b'a fɔ ca n'i ma kuma k'i ma kuma n'i kuma na o ye gasi ye an bɛ mun kɔ sisan o ba olu maaw tun bɛ fɛn min ɲini o tɛ kuma ye wa bɛɛ ko maliko de y'a ta ye nka ni min ye nbɛri yɔrɔ sɔrɔ o b'a da gulobaranin sigi a banna o maliko don maliko tɛ min ko k'a ta ye maliko ye hali n'o ta tɛ maliko ye an kɔni m'a ye jɛkulu la fɔlɔ a banna a taara a ka misiri kɔnɔ nka ko misiri bɛ Mali la yan nɔ sabu ale bɛ misiri kɔnɔ a ɲɛ bɛ Mali la a ɲɛ bɛ Mali la o kuma fɔra k'o bila o n'o bɔra bi ka kuma ne ɲɛna o sudalen kɔrɔ don dɛ walama de a ko ale ma taa yɔrɔ la dɛ ale bi yan a banna a dun ɲɛ b'a la foyi ma kɛ foyi ye ɲɛ tɛ ka sɔrɔ foyi la Usas fana bɛ ka siran min ɲɛ o tɔgɔ tiɲɛ kelen don maliden o da b'an kun dɛ an b'a fɔ a y'i bila jama ɲɛ ka fanga dafirilen filɛ foyi ma ɲɛ bilen ale de nɔ don n'a ɲɛ b'o tiɲɛ n'a ko a bɛ maaw kamari ɲɔgɔn kan k'a sabu kɛ fanga kɔrɔ ye maaw fara hali bi an ma se ka fara ɲɔgɔn kan
malide kɔni faralen don dɛ hali bi an ma se ka fara ɲɔgɔn kan wa n'i y'a ye jugu bɛ ka se anw na sabu koko pɛrɛnnen don ɲɛbɛrɛ bɛ don ala kɛ n'anw farala ɲɔgɔn kan ɲɛ bɛ malo an ma dɔw fana ko k'a ni M5 RP ma fara ka ɲa dɛ a y'o fɔ jɔn ye ko u bɛ kɛlɛ la bon est-ce M5 ni maa min ma fara ka ɲa o Isa Kawuji min u n'o kɔni ma fara ka ɲa diɲɛ bɛɛ b'o kalama yan fo n'an y'a da Usaz la n'o tɛ u farala kɛlɛ la a ye kɛlɛ kɔni dɛ u jɛra ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ jiginna so a ko k'a bɛ taa misiri kɔnɔ a bɔra misiri min kɔnɔ ka kɛlɛ la a seginna ka taa o misiri kelen kɔnɔ i y'a faamu wa baasi tɛ min ko olu t'a la bi u t'a la sini ko M5 sara a ka wulukolonsaya la a m'a fɔ ta u n'o de farala kɛlɛ Serifa Haidara ko an kana fɔ Isa Kawuji dɛ ko kaw kɔrɔ fila kana ko bɛnkɛ k'an k'a fɔ ko Isa Jim k'ale bɛnkɛ tɛ minnu b'a fɔ ma olu minnu y'a da la olu de bɛnkɛ don an kɔni bɛ ka sigi kuma in kan n'o tɛ an fana bɛnkɛ tɛ dɛ minnu kɔni y'a da la olu bɛnkɛ de don awɔ a ti tiɲɛ o ba i bɛ ko kɛ jamana in kɔnɔ n'i y'a fɔ n'i y'a kɛ awɔ dɔnna sɔrɔ ka fɔ n'i m'a kɛ dɔnna sɔrɔ ka fɔ i t'a kɛ ni ala cɛ n'i y'i jɔ cɛmancɛ yɛrɛ la u b'i ɲɔnti ka taa fan dɔ fɛ i t'a kɛ ni ala cɛ a banna n'i ye min kɛ ni ala cɛ kana maaw lamɛn dɛ walahi n'i ye maliden lamɛn bi i bɛ sira bila i bɛ sira bila sabu an yɛrɛ t'a dɔn sago min b'an na walahi maa kamana gan an t'a dɔn an bɛ min fɛ o walahi Yusu kunnafoni tɛ an n'o bɛ taa fɛn min ye challenger ye an b'ale ta n'an ye challenger sa Sogɛl ko kala Mayiga a kumana k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn ni cɛ in ye a kɛn bɛ manden nɛgɛ y'an bolo kan kelen fɔ o kumana Yusu i b'a ye dɔw ko n'i ye nɛgɛ bili mais min f'i ɲɛna Moro m'i ka kuma tigɛ walahi Mali politicien ladiri a ladiri n bɛ maa damadɔw dɔn Moro n b'olu f'i ɲɛna a tɔw bɛ yen dɛ nka minnu ta n bɛ se k'o i bolo kuru Madame Sikɛtu so a ti nkalon tigɛ fiyewu wa ni min ma ɲɛ a b'a fɔ ladiri don politiki kɔnɔna na Moribo Sidibe ladiri don politiki kɔnɔna na a ka kuma man ca wa ni min man d'a ye a b'a fɔ Sogɛl Kokala Mayiga Moro a ti siran a ti beleke wa a ma nata ninnu saba bɛɛ bɛ ten a nanna n'i y'a fɔ maaw bɛ kuma dɔ fɔ Amadu Koyita tu sais n b'a fɔ pourquoi Amadu Koyita k'a taara Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ mais Ibrahim Boubacar Keita binna don min a binna k'a sɔrɔ Amadu Koyita bɛ k'a soutenir o fana ye cɛya dɔ ye ni i ma ɲa caman ye sira bila hali ministre dɔw bɛ yen i kun t'olu mais Amadu Koyita ye kɛlɛ kɛ fo ka taa Ibrahim Boubacar Keita bin a ma yɛlɛma o fana kɛra a banna nka tantanna dɔw taara sogolo kɔfɛ olu y'a k'i n'a fɔ olu de ye Burama da a banna k'a sɔrɔ u ye Burama sɔrɔ ye u ye Burama sɔrɔ ye awɔ nka olu bɛɛ tun ye dɔ fɔ Koyita ma olu bɛɛ y'u dogo a laban o bɛɛ de ye dɔ fɔ Koyita ma awɔ a bɛ taa don min ka tila ka taa juguya na Koyita ka taali n ko kabako de Maliden kabako don dɛ la ilaha illallah rasulullah tɛmɛ ni fasiri o tuma an bɛ tɛmɛ n'a ye Yusu i k'a dɔn Sogɛl Kokala Mayiga a ko maa si tɛ Mali feere bourse la k'an tɛ taa Mali tɛ feere bourse la dɛ k'u t'u sigi k'o lajɛ ka yamaruya di maa si ma o ka Mali feere bourse la min ye i k'a dɔn Alpha Sidiki Sangare ye ale ye nin fasiri bi challenger kɔnɔ challenger a ko Jamil Bitar o tɔgɔ la dukɛnɛ min bɛ yen n'o ye kuuru ye ko alamisa don février kalo tile 4 2021 sa in da M5 RFP a maa ɲɛmaw u taara i k'a dɔn sigi kɛ n'o ye kunnafoni di baro sigi ye o min n'o bɛ tali kɛ an ka jamana a lahala kan politiki ko o nasira la an bɛ don min bi ani maaya yɛrɛ taabolo nasira la o kumana Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ Alpha Sidiki Sangare ye a ko min ye Sogɛl ka fasiri ye kumakan ye a y'o fasiri an ye a ko fangafurancɛ fanga min bɛ nin waati in na n'a ma ɲɛmaya yɛrɛ fanba bɛ wolomasiri tabaw bolo n'u kɛn bɛ k'u biri i k'a dɔn birifini wɛrɛw kɔrɔ i k'a dɔn fanga dafirilen kɔ i k'a dɔn fanga min ni an bɛɛ lajɛlen ye wuli ka jɔ kɛ ko a taabolo man ɲi n'o ye Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka denbaya ka fanga maralen ye i k'a dɔn k'o dafirilen kɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko wolomasiri tabaw n'o ye sɔrɔdasiw ye k'u y'an ka jamana a cakɛdaba bɛɛ lajɛlen ta ni k'a don bɛrɛ la k'a bɛɛ don koron kɔnɔ ko min ma ko otage o kumana Sogɛl Kokala Mayiga a ye nin kuma in fɔ dɔgɔtɔrɔ ka fɔ la a ye i k'a dɔn ko taabolow ta k'u lajɛ ka i k'a dɔn furancɛ fanga yɛrɛ fana ka taabolow ta k'u lajɛ a ko min ye i k'a dɔn olu ka kulu min bɛ yen n'o ye fɛɛrɛ tigɛ kulu ye comité stratégique u y'u hakili jagabɔ u y'a ye k'a fɔ i k'a dɔn ko ma kɛ ko ye fanga min filɛ n'o furancɛ fanga ye ko a tiɲɛna
n'a bolo ka b'a ma daminɛ ka tiɲɛna a bolo k'a sabu yɛrɛ fɔlɔ kɛ mun ye lakanako lakanabaliya o b'an ka jamana fa bɛɛ fɛ dɔ de bɛ ka fara o kunnama ka fɛn tɛ ka bɔ o la o sigida joli joli bɛ yen n'olu bɛ lajaba kɔnɔ ni furancɛ fanga ma se ka i k'a dɔn k'a fɔ sɛ dabɔ ji la ye ɲɔnɔ ka taa se i k'a dɔn kɔlɔnjɛba ma kucala moti ansɔngo o n'a ɲɔgɔnna caman da tɛ se min bɛɛ lajɛlen ma Yusu k'u ma se ka dabolo sita yaasa ka kiri fana kɛ ka ɲɛsin maa minnu ye i k'a dɔn maaninfinw bɔnɛ u nin na min n'o kɛra i k'a dɔn kalo tile 11 ani 12 juillet kalo tɛmɛnen na 2020 san na k'u ma se ka foyi ɲɛ o fana na hakaja min ye maaw farali ye ɲɔgɔn kan ka labɛnw kɛ yaasa kalata o bɛ se ka kɛ kalata jɛlen ye ani bɛɛ bɛ jɛ n'a ye cogo min na ko ɲɛma sɔrɔ o ko la o yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ o kumana Yusu k'o fana k'i bɔ yen Sogɛl ko kala Mayiga a ka fɔ la ko i k'a dɔn ko kura min ni ko o bɛ sen na n'o ye denkuraya an ka ngɔya la i k'a dɔn k'a fɔ ko zone de défense o kuma min bɛ sen na i k'a dɔn Guruma ani Awusa o kɔnɔna la Yusu ko jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'o ye kulu maramafɛntigiw ye ko olu y'an ka bɛnkan sɛbɛn u y'o sariya sɔsɔ k'o buruja k'a sabu kɛ i k'a dɔn u ka nin dabolo in ye ko zone de défense mun zone de défense ko kɛra Yusu ko i k'a dɔn an ka bɛn ni keleya sɛbɛn min n'an k'o ma ko accord d'Alger k'u ye i k'a dɔn dankari o la fɔlɔ o kumana Sogɛl ko kala Mayiga ko k'a bɛ wele kɛ ka laɲini kɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka ɲɛfɔli k'an ye ko opération Mali ko k'a kɛra cogo di o bɛ dabolo jumɛn na bi maa t'o ɲɛdɔn tuguni o kumana ko min ni i k'a dɔn olu y'a fɔ ko olu nakun ye i k'a dɔn ka na jamana a sigi i k'a dɔn a sigi sen kura kan ka taabolo kura don a kɔrɔ ko olu bɛ min bi o kumana ko an ka jamana seleke naani bɛɛ lajɛlen ka k'u ko i k'a dɔn ko bɛɛ bɛ sigi sen kan ayiwa ko i ka min y'an ka wolomasiri tabaw ye ko olu bɛ kɔkɔrɔma don i k'a dɔn faso baara fana na hakaja min ye i k'a dɔn k'a fɔ jɛngɔmaɲɔgɔnya o min bɛ i k'a dɔn wolomasiri tabakulu ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔ yan ko kulu ye 2 ye min ye i k'a dɔn kɛɲɛka fɛ ko kulu dɔw bɛ olu ɲɛsinnen don Menaka ani Kidali ni Gao ma ayiwa ko o ɲɛmaayaso o sigilen don i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn Gao kɔnɔna la ko min ye i k'a dɔn dabolo 2nan ye o ye i k'a dɔn tilebifɛla ye o kɔni i k'a dɔn Tawudeni Tonbutu ani i k'a dɔn Segu fo ka taa se Moti ma ko o fana ɲɛsinnen don o ma o commandement o sigiyɔrɔ bɛnnen don Seware ma o kumana Yusu ko nin bɛɛ lajɛlen an bɛ ka to ɲini jama fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen k'a bɛ fɛn min fana fɔ ko ka CNT dawalo ko CNT ma sigi sariya kɔnɔ wa i k'a dɔn danaya tɛ a kan fɛn min ye i k'a dɔn CNT ko k'o dawalo Sogɛl ko kala Mayiga a ka kuma y'o ye ko u yɛrɛ ka sugandiliw kɛra cogo min ko bɛɛ y'a ye ko sugandili bɛɛ lajɛlen kɛra caserne de kɔnɔ wolomasiri tabaw jaba la ko maaw sugandira yen de ko olu kana i k'a dɔn jɔyɔrɔ fa min bɛ wasaden ladigew jɔyɔrɔ fa ko k'a sɔrɔ u ma bɔ jɛkulu si la u ma bɔ fɛɛrɛtɔn si la u ma bɔ jama i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan jɛkulu si la ka taa nin kɛnɛ in kan ko k'u sugandi caserne kɔnɔ k'u ta k'u bila a la o k'o tɛ sariya kɔnɔ wa danaya t'u kan fɛn min ye Sogɛl ko kala Mayiga ye a ye mun fana da o kan a ko k'olu t'a to maa si ka Mali feere bourse la k'a fɔ k'i bɛ taa nɔmada wa k'o kuma t'a la Bamakɔ tɛ se k'o kɛ Kati kɛrɛbɛ tɛ Yusu k'a dɔn Sogɛl ka kuma kɔnɔna la a ye i k'a dɔn kuma fɔ k'a ban waati min na min ye professeur Ibrahima Ikasa Mayiga ye ale i k'a dɔn kuma a y'a tɔ kolo don M5 RP o tɔgɔ la u ye laɲini kɛ k'a fɔ ko min ye furajɛ fanga maaw ye k'u ka segin i k'a dɔn an ka taabolo o fasiri sɛbɛnw kan n'o ye textes ye ayiwa i k'a dɔn k'u k'o kɛ joona joona yaasa maaw ka bɛn kelen kan o bɛn kelenna fana an ka se k'an da don accord de la paix la n'o y'an ka bɛnkan sɛbɛn ye ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min bolonɔ bilala Aljeri faaba la n'o ye Alger ye o kumana ko ka fɛn dɔ fana sigi sen kan k'u ko o ye i k'a dɔn kalata o ko ɲɛnabɔ jɛkulu kelen bɛ yen ko organe unique o bɛ i k'a dɔn kanabila fana kɔnɔna la maa si ka fangajalan tɛ bolo kan ko olu ka kalata ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ɔ min ye i k'a dɔn sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o k'a dɔn k'a fɔ kuma kɔni bɛ munumunu na san ani waati nka hali bi da ma se ka don la nɔ ma se ka bɔ o ko la o de ye yuruguyurugu kɛlɛli sɛbɛnw ye fɛn min ye gundo ye ko na waraka ka ɲɛsin k'a dɔn wolomasiri tabaw olu ka sugu fiyɛ ko ma ko marché min n'a kɛra surfacturation damantan ye ko o kuma fɔra bi m'o bila bɔgɔrɔ dɔn na nka foyi ma kɛ foyi ye o ma daminɛ fɔlɔ o kumana ko jɛkulu minnu y'o baara kɛ ka wolomasiri tabaw tɔgɔ la i k'a dɔn minɛnw k'o nafolo k'o ci wara k'u la a ka ja fɛn min ye lakana o gɛlɛya min b'anw kan bi
ko ka tila ka i k'a dɔ wuli ka jɔ kɛ ɲɛma sɔrɔ o si la i k'a dɔ k'a fɔ ko musokɔrɔni sɔ bɛ ka daga fa n denmuso dɔ kɔ ka fara kan ko fanga farancɛ fanga ta kɛ n bɛ o ye aw ma ɲɛ sɔrɔ kɔrɔlenw na k'u nana so ci banbali fana daminɛ ka fara o kan ko opération coup de poing ka maaw ka duw ci nka o du ci fana ko lawolomali de bɛ o la koyi i k'a dɔn se tɛ kɛ bɛɛ ma dɛ ko nin bɛɛ ye u ka ko ye i k'a dɔn k'a fɔ u ye kokura denkura min b'an ka nkɔyɔ la o kumana ko min ye i k'a dɔn jɛrɛba ye jamanaden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛ min na k'olu ka laɲini ye o de ye yaasa an ka fɛn kelen fɔ an ka faamuyali kɛ o kan a bɛ fɔ min ma ko assise nationale et de la refondation ko ANR ko y'olu ka laɲini ye o kumana ko wuli ka jɔ ko olu ka kɛ a ka kɛ bɛnkan kɔnɔ a ka kɛ jɛmunfanga kɔnɔna la wa a ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen ka yeta ni bɛɛ ka hakilinata ye k'o ka wajibiya k'o bila sen kan wa maa minnu fana bɛ yen n'u ye tanamako kɛ ka jamana foroba nafolow dun ka ŋanamuw kɛ ko k'olu bila kiiri bunna kun kan u ka t'u jɔ jakarija kɛnɛ kan u k'olu kiiri k'u kiti minnu fana ye faali kɛ olu fana i ka dɔn u man ka to yen cogo si la u n'u jɛɲɔgɔn jugu minnu ye maaw bɔnɛ u ni na i k'a dɔn jamalajɛw sen fɛ jamalajɛ o jamakulu min bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ hali gɔngɔrɔn kun t'u bolo u tɛgɛlankolon morofatigi ka taa olu bɔnɛ u ni na o kɛra Sikaso Kayi ani Bamakɔ k'o fana ko dalen don k'o don i k'a dɔn k'o datugu ko Jakumabo ko fɛn ma kɛ o ko fana na o kumana ko min ye furancɛ fanga ye k'a tiɲɛ n'a bolo ka b'a ma taa yɔrɔ jan wa k'olu t'u sigi ka Mali lajɛ maa ka taa feere burusi la dɛ Sogɛli ko kala Mayiga ka kuma don anw y'a bɔ Challenger kɔnɔ Alpha Sidiki Sangare a ka nɔbila sɛbɛn don u ka bidon bɔli don Yusu Moro an bɛ siren ta siren n'an y'ale ta adema awa k'a dɔn ko a ka kɔngɛrɛ Moro k'i k'a dɔn k'a fɔ ko funteni bɛ ka yɛlɛ kɔngɛrɛ nata adema kɔrɔni ni y'ale ko fɔ i bɛ parti ko fɔ min ye san tan kɛ fanga la min awa k'a dɔn n'a ye wulikajɔ caman kɛ min ye Amadu Tumani Ture ka fanga min ye adema a jɔyɔrɔ bonyana o la Ibrahim Boubacar Keïta o ka fanga a jɔyɔrɔ bonyana o la kabini waati maa dɔw kɔni wulila k'a fɔ k'a dɔn adema k'a ka dakolonji di ka filenkolonji k'a sɔrɔ kɛ mun ye ko adema kɔni kɛ bɛ ka a bɛ kɛ dɛmɛ de ta ni ka se maa ma maa minnu a k'a dɔn ni o y'olu gɛn yalima maa minnu n'u ye dimi don olu la galegale ka sɔrɔ bi ma se ko dɔ kɛra Ibrahim Boubacar Keïta a k'a dɔn o ka fanga ye adema a maa ɲɛma minnu bɛ yen k'olu ye wuli ka jɔ kɛ a k'a dɔn k'u ka ma bila k'a fɔ k'olu na dɛmɛ na se Ibrahim Boubacar Keïta ma o kɛra san 2018 kabini o de kɛra daba wuli dabɔra nka bisa i ka dɔn adama kɔngɛrɛ la a parti ɲɛmaaya yɛrɛ maa dɔ wuli bɛ min ye a k'a dɔn ni k'i ɲin de ko la e ko laban a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o tɛna kɛ sababu ye k'a dɔn a min ye Cɛmɔgɔ Sangare ni k'ale sɛnbɔ golo kan o ti dɔwɛrɛ o ye Adama N Jara ye Adama N Jara i ka dɔn a kɔni y'a jira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ parti ɲɛmaaya ale kɔni na fɛn ale n'a ɲini k'a sɔrɔ kɛ mun ye i k'a dɔn adama a man ka kɛ nin parti nin ye adama man ka kɛ nin ye ko ɲaŋuma sɔrɔ adama ye parti belebele de parti min ni a k'a dɔn a tɛ se ka bɔ a ta la jamana kɔnɔ cogo si la nka o de kɔnɔna na sa i k'a dɔn maa wɛrɛw bɛ yen min ye Seyidu Kulubali n'o ye a k'a dɔn PDG Sira ye nin ye homme d'affaires belebeleba ye min a k'a dɔn ni politiki maa don Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga waati da i k'a dɔn k'a ye a k'a dɔn teriya sugu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn ani k'a dɔn fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yara ale kɔni ka teriya o sɛbɛn tɛ dɔwɛrɛ la min ye a yɛrɛ ka nafa kɔ o de kɔnɔna na sa min ye awa ni maa kofɔlen ye ni hakili b'a la hali ni a fɔra ko minisiri bɛ ta adama kɔnɔ ale sagona maa de bi ta a galegale ye jumɛn ye ministre de transport min n'o sugandira Ibrahim Boubacar Keïta ale ka waati la i k'a dɔn n'o ye adama tɔn de ye o y'i k'a dɔn ministre de transport Zeneba Diop Senaba Diop i k'a dɔn awa min ye Senaba Diop ale kɔni a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko min ye Seyidu Kulubali ye Sira PDG ale de kɛra sababu ye ni ka ni muso in bila ye wa i k'a dɔn hali bi a da bɛ kala la wa hali bi a k'a dɔn min ye a ɲin bɛ kolo kari min ye Makan Fili Dabɔ i k'a dɔn awa min ye o ka sugandili min ye ka bila a k'a dɔn min ye minisiriya la ko ale nɔ don dɛ a kun ti dɔwɛrɛ ye min ka maa bila ye marché duman fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ n ka bolo fɛ. Le faiseur de ministre. A banna. Faiseur de roi. Faiseur de roi. Cɛ in b'a f'i ɲɛna dɔw ye belebelew ye koyi. N'olu ko tu ni ko taa o man ni jahanama.
wala manu ko ku ni ko banangu ibiti tanyimi yoro de tanyimi yoro de way muru miye ni ma kofale nyere la akado asebe adema la bide nale yugo adema koni bi yugo ga kado awa miye kongere nata kati jade muru ni hakli bala wati dola akado mado koni be uli parti re ikado akatabulu soso ulu dimingo jugo parti koroba parti be ka ke jugo sagoi parti be ka ke fenye nta shidod agalegale joni minye kalefa sa no ikado sika soko ka me adolante sonde ni ya ci yoro cha ya duro dakelendu moro no boray ikado kamale mbiyangano do be mingera akado ministre korodo akara direction national de mine miye akado daramani dambele ikado ninje ka kalambala adoni mbala ikado adema mau wati dola ayolu ka sharia soso koi adimugo jugo ko adematna ke akado katob ka mau sumuzumo miye akado ale dimina ayi kambo moro do tabana ka boy miye akado Mustafa Diko nale kunye akado ministre koray mi awa enseignement supérieur ani mi madobe Abdul Karim Konare di ampe moroko num bele jele ka wuli ka joka bo adema kono fo yalma ni congrès pa bina ke awkado mi adema korona abina ke siri de wa adema korona abina ke ikado awa Palestine de wa bro awkado toto boxe seni boxe toto la boxe bro ko awkado ni gela masoro dore fede samba flanitani chegi kala film mingera nu kera su wikado ka mado ko lu maka awkado ko umaja tito uluka ninga tla ko lu aw ujoro doga parti kono ko ni bele jele de kera fieye adama kono ko mago kongre kat na ja adama en jara ale fara kembe ki kambo ko fo chamo plati kwa kamne chamo fana ay doke saw ngale masega ko ke ko yew abana parti taga fere parti were ma sanga ni wati otno boba na kale kile mo ba mi famio mo ba olu ko mbe olu be do ma do be olu be ministry atani ga segindege kasoro do be adema kono utepma ube barake me olu joro tingolo fa o ba na ke wartigi ya de wa ube fo ika joro fa ko nyala nga fore ton chika yerege chama ngulombe ni dabulo nunde nata abetanga yerege ma fere ton gile ngono absiga fere ton duru bangi akele ka sura betu ye jamakulu kele fanga bodila nga ba duru mi bangi ba sura nani o tay naflay kele indoro de be ni musiga jorofa aywa yusu ala ka muna ja ade nale ka fasira nya bo siren ngono aywa antita ablay fe folokana anga ta ablay fe anga ta asila fe mi manake ablay bulu anga to laje ka sura ka singana awa taflu ka nyama abana ajara shitigi de ajaro ige wala mari abana o te shitigi ga damu ye wallahi ogma yusu ni shi kana bora o kada nya ambe razakanisation refu Abdullah Razakan anga fuli muro Espagne lasigide yan wele de yusu anda sera uluka kuma mi maya ikado mami yan wele ka kuna funi danklo ka noye Mamadou Sakoye kalere malide min sigile do Espagne ango ni ala sona on be lasilike wala sili fana kunye nye ka soro ala ani family ka soro ala anya lasilike ya kle damado lasigide yere yan wele kwa nya femfe fo kalere ya beme kati jige anna kamanga bara de kono ko kuna funi bara inde ko me mabe mala ko ba nyini ki laflika bara kono ko Mamadou Sakobo jamakulu la kanga fwaye kaye kuma min fo ko tiente bi tiente sini ka koko ale bane do kamali deunta Espagne ambassadila ako o folo ko e kaloye ko Espagne ka were ko kale shia wolo malaye ala na leti shia wore tani maldete ko e dalu folo e ko flana kaye passeport ko min fo kaye baroda la kuma de fo ko tiente kaye reta kalama ko Mamadou Sakoye baroda la kuma de fo lasigide kote alabana ga mun fo ako ati jige on na manga bara de la wa anga ni bara en ba to tiɲɛ fana bi dɔn o kale ka tiɲɛ ni ye ko ni dalu min bɛ Mamadou Sakoye bolo k'a ka bɔ k'a da kɛnɛ ka bɛɛ ka bɔ a kalama ale kɔni ka dalu b'a bolo ko baarakɛla dɔw bɛ lasigidenso la k'a bɛ fɔ o ma ko travailleur local ko tɛ sariya si kɔnɔ k'a fɔ ko wajibiyalen don i ka nin siya de ta nka i bɛ se ka siya wɛrɛw ta u ka baara k'o la ko n'i ma ɲɛ o fana kɔ n'a compétence b'u la lasigidenso bɛ jamana min na i b'o denw de ta ko ale ma espagnol ta ka bila ye ko ale bɛ taa brésilien de ta wa
ko an fana ka danye koro ka fili an gongon de ka danye kunnafoni di kun ye an fana ka jaabi sɔrɔ n'a jaabi di wa lasigiden ni général Abdoulaye Kumare k'ale tɔgɔ de y'o ye k'ale kɛra ministre ye Mali kɔnɔ wa Kumare b'a dɔn Kumare ko Mamadu ye min fɔ ko kalofin don ko k'a fɔ k'a jɛya malidenw ma ko a ye min d'ale la ko k'a jibina don k'ale tɛ ko sabu ale yɛrɛ jarakira ye nɔ k'a fɔ ko siya wolomala don k'a ti siya wɛrɛ fɛ ni malidenw tɛ ko n'a fɔra k'ale ye maliden bɛɛ gɛn ka bɔ baara la ko ka Brésilien ta Espagnol yɛrɛ tɛn'o diya ale la ko sabu n'ale ma ɲa gɛnni ko a bɛ Espagnol de ta k'ale m'olu ta fɔ Brésilien n ye kuma in lajɛ transition kuma a kɛra ministre a ko transition tɛmɛnen jati 2013 général Abdoulaye Kumare a banna a ko k'a b'an fɔ an ka baara la wa ko jɛmukan kelen tɛ tɛmɛ a kan Espagne ye o kumana k'an k'a fɔ ni maaw bɛ kunnafoni d'an ma k'u k'a kɛ kunnafoni ladiriw ye ani kunnafoni lakikaw ye k'u kana na anw yɛrɛ fana don fili la k'an ni maaw bila ɲɔgɔn na ala la o ye tiɲɛ ye non Moro ni a fɔra ta min y'a fɔ Mamadu Sakɔ o y'a ka faamuya de fɔ o y'a ka dɔnta de fɔ a mana kɛ fili a mana kɛ fɛn o y'o ka faamuya ye kosɛbɛ mais anw ka baara ye laseli ye fana olu fana bɛ kuma fɔ k'a ɲɛ kɛ a bɛ ɲɛdɔn awɔ o kelen tɛ nin ye kuma ni kumakan sanfɛ a dabɔra kun min kama a kɛra o ye an bɛ lasigiden yɛrɛ fo ko Kumare k'a y'a kɛ cogo min a bɛ kɛ tan Mura a ye ministeriya jɔyɔrɔ kɛ Mali kɔnɔ a y'a kɛ bonya ni karama ye n bɛ cɛ in dɔn kosɛbɛ a barika Ala ye o kumana ko Mamadu ka bɔ a kana ni dalilu ye nin kɔni ye lasigiden ka cikan ye anw ko anw da de y'a fɔ yan a fana ka tiɲɛ anw b'o lase yan nɔ ni Ala ka jɛ o laselen ye nin ye o kuma k'a Kumare Yusu i b'a ye k'a fɔ an bɛ kunnafoni ta a bɛ fɔ min ma ko ami du peuple o kunnafoni sɛbɛn n'an y'o ta sa kunnafoni min b'o kɔnɔ o ye CNT kunkanko kibaruya ye min ye k'a dɔn an ka jɛkuluba min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don an ka jamanaden minnu bɛ kɔ ka olu kungo ɲɛnabɔli ma o Conseil supérieur de la diaspora CSDM ale k'a dɔn n'o maa ɲɛmaa ye Bani Hashimi ye k'a dɔn Mohamed Sherifu Haidara Yusu a ye laɲini kɛ ko ka Isa Kawo Jim gɛn ka bɔ CNT la ko k'a gɛn ka bɔ CNT la depuis fana bannen don tɛmɛna ye Lamini bɛ bolo i ka dɔn AFC ale ka kuma ye nin ye a ko min ɲɛ maa ɲɛmaaba ye président du conseil supérieur de la diaspora malienne i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye Mohamed Sherifu Haidara ye Bani Hashimi k'a ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni baro sigi ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye o kɛra février kalo tile 6 2021 sa in na u yɛrɛ jabala la Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a ye laɲini min kɛ ko Isa Kawo Jim ko k'a gɛn ka bɔ CNT la k'a n'a mankan ko sabu k'a ye dankari olu la a ye dɔgɔyama ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ minnu bi kɔ kan n'o ye diaspora maaw ye i k'a dɔn Haidara ka fɔ la a ko jɛmukan dɔ sigira Jabaranin na ko sans langue de bois o ye jɛmukan tɔgɔ ye min bɛ kɛ Sirifula Bani Hashimi wɛrɛ o ka Jabaranin na n'o ye Sirifula i k'a dɔn o télévision ye ayiwa ko o débat o kun sigi ka kuma o tun bɛ ale ni k'a dɔn coordinateur kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ Isa Kawo Jim Semasi coordinateur kɔrɔ Yusu ko a ye i k'a dɔn kumakanw fɔ o ye lagosiw ni dɔgɔyama de ye ka ɲɛsin malidenw ma minnu sigilen don jamana kɔ kan o kumana ko ka da o yɛrɛ dɔrɔn kan ko Isa Kawo Jim k'a y'a jira k'a fɔ ko a mago tɛ malidenw na minnu bɛ kɔ kan wa k'a ka bonya yɛrɛ tɛ olu kan a ka ja ko min ye k'a dɔn k'a fɔ min ye a ka taabolo ye ko a y'o de da kɛnɛ kan ŋaniya min b'a ka ɲɛsin malidenw ma minnu bɛ kɔ kan k'a y'o de da kɛnɛ kan o ŋaniya bɛ maa min na k'o man ka ye nin jɛkulu sugu kɔnɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Isa Kawo Jim ye k'a t'a dɔn i k'a dɔn an ka jamana kɔkanmaw an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan sa kɛ Yusu ko olu jɔyɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ a jiri n'a sɔrɔ ni maaya taabolo la k'a t'o de dɔn n'o tɛ a tɛ kuma tan o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ Isa Kawo Jim ye k'a taara ɲɛ ko k'a jira k'a fɔ ko debiteya jɔyɔrɔ ko kɛmɛ jɔlen na ko ka taa di kɔkanmaw ma k'o ka ca olu ma k'u n'o mankan k'o tɛ kuma ye ale da o ko n'i ye jamanaden minnu bɛ kɔ kan n'i y'o jate bɔ a bɛ t'i jɔ maa 6,000,000 la o maa 6,000,000 i k'a dɔn ale ma tanga da o si kan ka ɲɛsin a ka nin dabolo cɛjugu in ma ani a ka nin dabolo gɛlɛn in ma diaspora malienne i k'a dɔn olu ye laɲini kɛ ko Isa Kawo Jim ko a k'a gɛn ka bɔ CNT la hakaja a bɛ jɔyɔrɔ min na n'o ye maa ɲɛmaa jɔyɔrɔ 4nan ye ko k'a gɛn ka bɔ yen nɔ ko CNT k'a ni maa masina mankan ko hali nin man ka kɛ CND tɔnden ye jango a ka jɔyɔrɔ fa hakaja nin jɛkulu sugu kɔnɔna la min ye k'a dɔn k'a fɔ Conseil supérieur de la diaspora malienne ale maa ɲɛmaa n'o ye Bani Hashimi ye Yusu a ye nin de fɔ sa ko kuma u ka laɲini ye bi ka Isa Kawo Jim gɛn ka wulu su a nɔfɛ a yɛrɛ bɛ jɔn jɔyɔrɔ fa ye Semasi tɛ bilen dɛ wulu y'a gɛn
olu y'a goya awɔ a b'a yɛrɛ de ye ko ka isa ka jim hinɛ donna a hinɛ ka n'i minɛ don tɛmɛna o tɛ bi ye koyi awɔ i taatɔ mana min kɛ cɛw la u segintɔ b'o k'i la wulu bɛ ɲimini min da kolo kan n'a yɛrɛ sɔrɔla o ɲɔgɔnna bɛ d'a kan dɛ o ɲɔgɔnna bɛ d'a kan dɛ o tuma Yusu nin ye i k'a dɔn AFC ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ Ami du Peuple kɔnɔ u ka bidon bɔli don a ye hakili jigin sirifuw la sirifuw ko k'u ka foli f'i ye kunun ko ala ye ne ci sirifuw ma u ka dugawu kɛ ne ye an ye wa de u y'a k'an bɛɛ nka ala de ye ne ci ne ka taa dugawu minɛ an tɔgɔ la Sutuba sirifu jumɛn Haidara duba don Sutuba ACI la Yusu ko Renouveau n'o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ filɛ olu ka du kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ lamɛn ye ni denw bɛ baara yɔrɔ la ni Renouveau ka baara daminɛna u bɛ baara jɔ fɔlɔ o waatinin ka tɛmɛ i y'a faamu ala y'a kɛ ne t'an bɛɛ madame t'an bɛ worokilanyɔrɔ la ale kɔrɔmuso den ka worokila tun bɛ n'o ye Sidi Sangare ye olu tilalen ne taa m'o nɔfɛ n bɛ deli ka taa du kɔnɔ n filila o du ma ka taa n jɔ sirifuw ka du kɔnɔ ne ye foli kɛ ka kumakan ye lebu ye jaa tɛ dogo dɛ denkɛ kamalennin sina ka pan ka wuli a ko maa i terikɛ filɛ nin ye ko Renouveau cɛ in de filɛ nin ye k'a kumakan tɛ dogo ko don Yusu n donna koyi sirifu dugawu tɛ bin dɛ a ko i jɛɲɔgɔnkɛ ani baarakɛ ɲɔgɔn ni balimakɛ Yusu Tarawele k'i b'an ka foli fɔ a ye k'an bɛ dugawu k'aw ye ko sirifuw bɛ dugawu k'aw ye ko ala de ye ne ci olu ma u k'an ɲɛ bi n ko walahi ala y'a kɛ o tuma an bɛ sirifuw fo k'u Haidara Sutuba ACI la i bɛ se b'a sɔrɔ u bɛ k'an lajɛ Yusu o tuma foli kun don ci ye juru ye an b'a fɔ ko Haidara k'an fana bɛ dugawu k'u ye min ye maa kɛmɛ kan nin a fana ko k'a y'i ka foli mɛn k'a b'a f'i ye ko more ko ya wana k'a b'o f'i ye ko i ni ce k'i ni baraji ko ala k'an to ɲɔgɔn ye wallahi n balimamuso don awɔ a y'a fɔ n o kumana k'a kɛmɛ ani Sagara Pauline Sagara awɔ Toma dɔgɔmuso Tuma Tangara dɔgɔmuso a bɛ États-Unis sisan ninnu bɛɛ b'an lajɛ Burukina ni États-Unis wa k'a b'an ka foli kɛ dogo don Moro an bɛ hali bi ka i ka dɔn ngori don i ka kuma la Moro a k'a dɔn min ye ka ko akɛ la min ye fasiri dɔ fana kumaden don n'o ye le pays ye a ko min ye Mamadu Serifu Haidara a dimina dɛ a k'i tɛ nin dimine ye a ka dimi manja sirifu ka dimi man ɲi dɛ ka wuli ka jɔ kɔni bɛ senna kuma bɛɛ nka Isa Kaujim k'a ye min kɛ i k'a dɔn ko personnalité non grata bi ye tungafɛla la dɔw yɛrɛ ko a bɛ k'a dɔn o ye tabali gosi k'a kana se Ameriki dɛ Moro a bɛ k'a dɔn n'u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ Isa Kaujim a ye kuma min fɔ maliden minnu bɛ kɔfɛ ko k'o da b'olu dɔn k'olu ye a bɛ k'a dɔn miliyari 1000 de bila ka na CFA wari la ko commando don a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a ye olu bɔrɔndɔ ka tila k'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'u ka kabila ko k'o bɛɛ lajɛlen bɔrɔndɔ n'a ka dabolo juguya ye n k'o de y'ale gɛn ka bɔ semasi la ni ko kelen de don a banna a t'a lajɛ a Mamadu Serifu ko k'a tɛ maa si bonya a bɛ maaw bɔrɔtɔ a bɛ maaw dɔgɔya tuma bɛɛ i k'a dɔn awa min ye ko jɔnni b'a fɔ ko Madame Si Kɛtu So tɛ maa ladiri ye wallahi o y'o ye ko jɔnni bɛ se k'a fɔ ko Moribo Sidibe tɛ maa ladirilen ye o y'o ye fo ka jago don ko jɔnni bɛ se k'a fɔ ko Sokɔli Kokala Mayiga Muntaka Tall ko ninnu tɛ maa ladirilen ye fo ka jago don ko u bɛ politiki kɛnɛ kan mais k'o t'a jira k'a fɔ k'u tɛ maa ladirilen ye politiki bɛ maaw ɲɛ don ɲɔgɔn na koyi maa min ba a bɛ k'a dɔn o l'éclairé Ousas Mahmoud Digo o nɛfɛmaw to a tɔ la Moro kabini don min Isa Kaujim n'a ye manamana ko ta ka don o don sɛgɛrɛ n'o ye Amadu Dunga Mayiga ye n tɛ cɛnin dɔn wallahi mais kabini a ye Amadu Dunga Mayiga n'a y'a fɔ k'a bɛ lajaba ni fɛn ta k'o sɛgɛrɛ Moro o don Isa Kaujim dawula binna dɛ a tɛ bila bɛɛ la a banna jɔnmaala de ye karajuguba ye a banna jɔnmaala ye kara ye dɛ kana maninfin ye ka jɔ a la diɲɛ kɔnɔ Moro o tuma Mamadu Serifu ko Isa Kaujim a ye boma kuma min fɔ olu t'a jati nka min ye u b'a ɲini a bɛ k'a dɔn CNT a ma ɲɛma fɛ ni o ye CNT président ye i k'a dɔn k'a ka Isa Kaujim gɛn ka bɔ CNT kɔnɔna na Maliki i kɔni tulo bɛ kuma la sa Maliki Yomidini n'a tulo bɛ kuma la k'a ka carton rouge yira a la Moro ni Isa Kaujim a da Moro n'i taara diɲɛ fan o fan n'i taara jɛkulu o jɛkulu la wa n'i taara teriya sira o teriya sira Moro fɛn fila bɛ yen i ka so la i nɛnkun ani ka kulusi jala i ye cɛ ye n'i ye muso i nɛnkun ani ka tafe bolo ni ser'olu la dɔrɔn Moro i sera fɛn bɛɛ la i ma denmisɛn kuma fɔ nin ye i cogo di fɔlɔ jɔngola nin ye lɛkɛsɛ de ye jɔn ye denmisɛnnin ye a ye kuma n'a nasira tɛ
n'o tɛ ne b'a dɔn e tɛ denmisɛn banfula b'i kunna kaban ne kɔni b'o dɔn kuma n'a nasira de Moro i k'a dɔn awɔ min ye Mamadu Serifu Hayidara ye a ko Isa Kawujim a ko maa min don i k'a dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ bɛɛ lajɛlen dɔgɔya wa i k'a dɔn hali mankutu cɛ min dɔgɔya maa min n'o t'a mɛn ka Usa tile kelen Mamudu Diko sɛgɛrɛ ko maa wɛrɛ tɛ dɛ Isa Kawujim don a b'i i ɲɛ kumu a ɲɛ bilennen a bɛ kuma fɔ maaw ma Moro a bɛ maaw bɔrɔndɔ i k'a dɔn k'a sɔrɔ a yɛrɛ yɛrɛ ko awɔ min ye Hayidara ka kuma k'a yɛrɛ tɛ foyi k'a tɛ foyi bɔ nka a t'a dabara a kunnama lase n'a dabara ye o fana ye tiɲɛ ko maa dɔw fana ka taabolo de Burema Gindo n'ale ka fatire an y'a bɔ le pays kɔnɔ maa bɛ ba kelen bɔ bi o b'a yɛrɛ kunnama lase n'a dabara de ye koyi n'o tɛ n'i ko k'o jɔ kunnama ka dɔ kɛ i tɛna a ye dɛ a banna Yusu i k'a dɔn n'i ye le pays bila i k'a dɔn ne bɛ indépendant ta a ko cogo di n'i ye indépendant ta sa i k'a dɔn buru sɔngɔ yɛlɛnni a ma kɛ kɔlɔkɔlɔ ko ye dɛ o kelen ni digilen don e la ayi ni kelen tɛ koyi ne kelen tɛ dɛ burudunda bɛɛ a digin bɛ bɛɛ la wa a digin bɛ maliden yɛrɛ bɛɛ la Yusu komi e ka buru ko tɛ ten e ka dumuni ko man bon ne bɛ ŋɔmi ani an bɛ sɔ furufuru fana san an fama n'o ma dɔn o de tun y'an ka plaie ye o de tun y'an ka plaie ye sɔ furufuru chaque matin de sɔ furufuru o tuma Yusu min ye buru sɔngɔ yɛlɛnni ko ye k'i ka dɔn k'a fɔ ko faso ani buru baarakɛlaw ko u bɛ fɛ ka bɛn kan kelen kan nka min ye alikama ye o de ye nin se an bɛɛ ma fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ Sori Ibrahima Kulubali ye a ka nɔbila sɛbɛn don indépendant kɔnɔ bi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye buru sɔngɔ yɛlɛnni ye k'a ma dogo maa si la sɔgɔmada kelen dɔrɔn bɛɛ bɔra a ko kalama o b'a jira k'a fɔ ko buru ko o de ye mandini ye ko k'a bɔ 50 la ka na n'a ye 60 la Bamakɔ dɔgɔfiyɛw la ko minisiri min ɲɛsinnen don julaya ani k'a dɔn k'a fɔ ko olu musaka ko taabolo ma ani a jɛɲɔgɔn min fana ɲɛsinnen nafolo ni musakaw bɔli ma n'o ye Alfuseni Sanu ye o kumana k'u bɛ ka wuli ka jɔ si bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ se ka bɛn kelen ma cogo min na u n'i k'a dɔn buru dilan o baaradaw ani k'a dɔn alikama mugu feerebaw n'o ye farini mugu ye o kumana Yusu ko fɛn min ye u ka kunbɛnw ye k'u y'o sigiyɔrɔma caman kɛ buru baarakɛlaw i k'a dɔn k'a fɔ ani maa minnu ka baara bɛ taa farini mugu sira fɛ fo ka taa se i k'a dɔn olu jamana u ye sigi ka fɔ kɛ buru sɔngɔ bala ka yɛlɛ min kɛlen filɛ nin ye k'i b'a ye k'a fɔ k'a balala ka yɛlɛ ko nka k'a bɛ diɲɛ sugu fiyɛ yɛrɛ de fana nɔfɛ taama na tan ko diɲɛ dɔgɔfiyɛ de la i b'a ye k'a fɔ ko sɔngɔw mana yɛlɛ kumana dɔgɔfiyɛ bɛɛ b'a nɔ y'i yɛrɛ la ko farini mugu sɔngɔ de balana ka yɛlɛ diɲɛ dɔgɔfiyɛbaw la Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko san laban 2020 san laban k'o de kɛra i k'a dɔn balawu yɛrɛ ye kosɛbɛ ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ euro wari ye ko 280 ko i k'a dɔn ko tɔni a taara a yɛrɛ sɔrɔ o la ko k'a sɔrɔ euro wari 164 dɔrɔn de kun don marisi kalo tɛmɛnen na 2020 san na nka san laban na a taara a yɛrɛ sɔrɔ euro wari o 280 na k'o de bala ka yɛlɛn a yɛlɛnna i k'a dɔn a dakun sera dɔgɔfiyɛ bɛɛ ma ko anw kelen tɛ o Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ko bɛna to sen na ko fo ka taa se i k'a dɔn alikama kanni ma alikama min n'o kanni bɛna kɛ 2021 san juillet kalo la ko fo ka taa so ma kɔni ko ni gɛlɛya b'i ye kɛnɛw kan dɛ Yusu o kumana ko sɔngɔ yɛlɛnni a n'an ka cakɛda minnu ɲɛsinnen don buru dilanko ma Yusu k'olu ka sɔngɔ yɛlɛnni k'u fana y'a dalilu kɛ farini mugu sɔngɔ yɛlɛnna min ye i k'a dɔn taa ka segin nafolo ye n'o ye transport ye o fana sɔngɔ yɛlɛnna a kɛra i k'a dɔn ji kan transport ye o a kɛra sira kan transport ye o k'a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ balala ka yɛlɛ min ye diɲɛ wari bondoba fana ye k'o fana tilala ka i k'a dɔn sɔngɔw yakubaya tuguni o fana k'i bɔ yen ko ka ɲɛsin nin sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ in ma i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ dɔgɔfiyɛbaw k'o de ye nin se an ma ko sabu alikama sɔngɔ de balala ka yɛlɛ alikama min n'o sɔngɔ balala ka yɛlɛ Yusu k'a kɛra wajibi ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka sɔngɔ yɛlɛ yaasa forokoni kana to a dogisara la manakun yɛrɛ mana to yɔrɔ kuma tɛ tɔnɔ kɔni ma dɛ ko dɔgɔkun 2 bi buru sɔngɔ a bɛ ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni ko n'i y'a jate minɛ k'a kun bɛ t'i jɔ i k'a dɔn 3,000 ani i k'a dɔn 500 bɔ ɲɔgɔn la k'a nana kɛ 3,000 ni 800 ye ko fɔ bi 4,000 yɔrɔ dɔw la ko i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye bɔrɔ ye n'o ye farini mugu bɔrɔ ye buru dun tɛ dilan farini mugu kɔ Moro t'an ka kaba mugu bɔ a dɔ la o tɛ farini ya kaba yɛrɛ bɛ ka sɛnɛ bilen yan wa ko kaba ko ninnu bɛɛ kun bilala kɔɔri kama kɔɔri fana jɔra tun maloforonin min tun bɛ o jeni maliburu an m'o dun yan wa maliburu dunna yan fɔ an b'an ko kaba dɔɔni a b'a la wa Moro i bɛ maliburu gansan dun a banna ka ji min dɔrɔn ka ji min a tile ka girin i ni maa tɛ kɛlɛ n'a jara i b'a dilan k'a ɲagami ni fɛn bɛɛ hali bɛ sɛfan k'a la aliment complet
fɛn fɛn y'i diya maliburu n'a bɛ dun a banna awɔ hali jisuma a banna k'a ɲimi ka jisuma min k'i kɔnɔ fa ka tɛmɛ ni yɛrɛ a banna sukaro yɛrɛ kana k'a la o kumana Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ farinimugu sɔngɔko ye k'a kɛra nin cogo in de la o kumana k'o de kɛra sababu ye buru sɔngɔ yɛlɛnna min ye i k'a dɔn buru dilan cakɛdaw olu kɔni ye ŋaniya siri k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn sɔngɔ ye ko olu bɛ fɛ k'a kɛ a cogo la ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ sigi ka kuma minnu bɛ ka kɛ 2021 san in kɔnɔ k'a ɲinina olu fɛ k'u ka buru a kala kelen min ye i k'a dɔn garamu 300 ye k'u k'o feere dɔrɔmɛ 60 buru dunnaw ma k'olu ma bawo ma ko ye nka min ye k'a dɔn fiɲɛbɔ da n'o sera ka kɛ olu ye o ko la k'o fana bɛ fisaya u b'o sigi ka kumaw de la o kumana cakɛdaw ani jamana i k'a dɔn a marakɛbaw fo ka taa se buru dilannaw ni minnu bɛ buru ta k'a cari an ni ɲɔgɔn cɛ ko livrɛriw u bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn ye ka faamuyali dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ ka buru yɛrɛ i k'a dɔn a sɔngɔ k'o ɲɔngiri ɲɔgɔn fɛ ayiwa ko a gɛlɛya yɔrɔ kɛra min ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko yanni maaw k'a faamu k'a kɔni kɛra gɛlɛyabaden ye k'u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ buru dilan cakɛda fɛn fɛn bɛ yen farinimugu bɛ kɛ ka maaw ma mago dilan o kumana k'u bɛ fɛɛrɛ ɲini yaasa ka sɔngɔ ɲɔngiri cogo min na sɔngɔ yɛlɛba min b'an ka dɔgɔfiyɛ la ni i k'a dɔn diɲɛ dɔgɔfiyɛba fana y'o lase anw ma an bɛ se ka i k'a dɔn a fɔ an yɛrɛ la ni fɛɛrɛ min ye ko jigiw kɔni bɛ se ka da min kan burudunnaw fɛ ko ni nin wulikajɔ in ni bɛn kɛra o la n'u ye ɲɔgɔn faamu a ka ca Ala fɛ k'an na buru sɔrɔ an ka sɔngɔ kɔrɔ la don n'a nataw la wa a dilanko ɲuman fana dɛ ko an n'a sɔrɔ o cogo la ko a sɔngɔ o na ɲɔngiri ka bɛn an bɛɛ lajɛlen jufa d'a ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'o kɛ awɔ Ala k'o kɛ min ye Sori Ibrahima Kulubali a ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Yusu ka bidon bɔlen don ministre min tɔgɔ fɔ ministre de l'économie in dɛ awɔ ne b'a dɔn ka taa an kɔrɔkɛ don mais Moro k'a daminɛ prémarande awɔ fo ka taa se a ye kalan ban maaw bɛ ɲɔgɔn ɲininka de ko jɛni ye deuxième ye n'o tɛ premier dɔnnen don wa o b'a fɔ ko kalankɛ fura b'a bolo bɛɛ n'Ala cɛ o kelen ni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ale de ye Sanu ye ale de ye Alfuseni Sanu ale na an kɔrɔkɛw awɔ Amadiya kɛ awɔ play ale n'olu ye classe kɛ a b'olu da ma bɛɛ play jɛra n'o ye play ni ne kun ye ne tɛ sɔn o ma ko maaw bɛ ɲɔgɔn ɲininka de ko jɔnni bɛ kɛ deuxième ye n'o tɛ premier dɔnnen a ka haramuya n'o tɛ o de la k'a pan classe dɔ kunna ka taa bila examen classe dɔ la a ye examen sɔrɔ ka tɛmɛ o kɛra an yɛrɛ ka kabila la nka o kɛra n kɔrɔkɛ min na ale balolen tɛ dun o fana tun bɛ pan classe kunna awɔ Abubakari Seriki kɔni ale tun bɛ pan classe kunna dilika dalen don ale de kan ka sɔrɔ ka ne yɛrɛ da dilika a grande sœur awɔ Ndesani a bɛ ten nka a bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ cogo di n'o tɛ Alfuseni Sanu tiɲɛ yɛrɛ la Mura wa bɛndenya la a ye jɔyɔrɔ min fɔ o ye ani international o ka bon wa a bɛ ɲɛ sɔrɔ buru ko la buru tɛ foyi ye an b'a dɔn kati kɔni buru kɔni mais maa ma dɔn o kelen kɔni maa kɔni ta i tɛ k'a fɔ k'i y'a ye yala kundana kabini anw fitinin an ɲɛ b'an kɔrɔkɛw bɛɛ la buruko an fiyɛrɛ tɛ foyi y'o ɲɛna o tɛ foyi y'o ɲɛna Ala k'an kunnaja Sanu Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye buruko a ka ɲɛnabɔ min ye jamana a nafoloko Moro a k'a dɔn a da dumuniko an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Moro a min ye nin ye adamadenya taasira ye éducateur de Renouveau an b'ale ta min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nafolo a k'a dɔn min ye maa minnu bɛ yen n'o a k'a dɔn olu kɔni tayana maa ka hakɛ to kalo tile 10 tile 11 tile 12 san 2020 alamisa don février kalo tile 4 min ye san 2021 min ye directeur de cabinet président de la transition Bandaw Moro min ye ale kɔni a ye nafolo di nafolo min n'a y'a di Moro a k'a dɔn min ye ka taa di maa minnu bɛ yen n'olu ka mantaɲana a k'a dɔn nin don masina fɛ n'o ye kalo tile 11 kalo tile 10 tile 11 tile 12 2020 min ye a k'a dɔn a kɛra maa minnu ɲɛna o ye k'a dɔn a club de soutien a l'éclaireur Mahamud Diko ani k'a dɔn semasi o maa dɔ n'o ye ministre bi Mamadu Saliya Ture ka taa se M5 RP o maa dɔw ma Moro a k'a dɔn nin kun ti dɔwɛrɛ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ni hakili b'a la wulikajɔ min kɛra ni Isa Kawoje min ye tɛgɛ ɲɛsin yɔrɔ dɔw la a don ko dɔw ka taa ORTM na dɔw ka taa assemblée la dɔw ka taa primature la a don Isa Kawoje min y'o kuma min fɔ ale yɛrɛ tɛ ka kuma a ko la bilen a tɛ ka kuma o ko in yɛrɛ la bilen Isa Kawoje min bɛ ka muso jɛman dɔ minɛ ka
bijigu wote na ani joro sorola ale ta maba usas leclerc Mamadou Dugo de ba ale de ba ko ale de be ka hinema ko na affaire belagelen ke wa ko be nyesi ale de ma a ko be nyesi ale de ma ka sɔrɔ cɛ dɔ de y'i bolo sin yɔrɔ k'a sɔrɔ ale de y'i bolo ɲɛsin yɔrɔ la barika Ala ye koyi Ala bɛ kiiri dɔw tigɛ dɛ a laban tɛ taa ni a dɔw kiiri ma tigɛ a dɔw bɛ kɛ moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a maa minnu bɛ yen a du bɛɛ lajɛlen i ka don u ye nafolo mugu dɔ ta ka di u ma moro i ka dɔn a caya n'a dɔgɔya nin bɛɛ lajɛlen ye ko wɛrɛ ye nka i ka dɔn jamana ɲɛmaa bandaw ale kɔni ye nin min kɛ min ye i ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye semase Mamadou Dugo ka semasi ye i ka dɔn awa min ye Mamadou Saliya Ture ale kɔni u ye awa bɛɛ lajɛlen ta ka di ale ma ale kɔni taara maa ka kɛ to ani M5RP maaw fo ka taa se min ye i ka dɔn semasi maaw ani ka dɔn club de soutien a Mamadou Dugo o ma dɔn olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka taa i ka dɔn awa min ye a nafolo ni ka taa di awa maa minnu bɛ yen n'olu binna i ka dɔn nin don masina na min ye Mamadou Saliya Ture ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ n yɛrɛ la i ka dɔn nin tɛ se ka ninnu lawuli nka a bɛ kɛ so i ka dɔn min ye ka hali bi ne i ka dɔn ani k'a lajɛ maa minnu denw binna u k'a dɔn k'a fɔ maa b'u kɔ maa b'u kɔ wa i ka dɔn awa min ye u ka makari u bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ k'a tila ɲɔgɔn fɛ min ye i ka dɔn Mohamed Ture ye n'ale yɛrɛ i ka dɔn club de soutien min ye Usas Leclerc Mamadou Dugo o ko o président ye ale yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ awa min ye a tɛ k'u lawuli nka i k'a dɔn a bɛ min ye awa olu ni furew u kɔnbaga hali bi a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'u don ɲɔgɔn na min b'a to u bɛ dugawu don kɛ a ka ɲɛsin furew ma o tuma awa nin kɛnɛ kan sa min ye awa k'a dɔn bɛɛ lajɛlen dugawu don kɛ minnu taɲana Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma min ye jamana Ala k'a basigi wa transition ko Ala k'a ɲuman tɛmɛ yarabi u k'u hakili to a kiiri ko fana na awɔ musaka mana d'u ma o b'u ni na hinɛ nka f'u k'u ka furew ka kiiri kɛlen u ka kiiri kɛ ka u nimisi wasa kiiri jaabi fana na wala fo kiiri jaabi fana ka fure somaw nimisi wasa o de b'a to a bɛ o fure fana b'a ja a bɛ fo o la dɛ a banna o kuma Yusu Ala ka faamuyali ko ɲuman o di an bɛɛ lajɛlen ma ka hakili ɲuman di jamana bɛɛ ma ka lasegin k'an ye fana k'an ci ɲuman na n'o tɛ Maliko kuma ali bi a ma ban fɔlɔ dɛ a ma surunya ka ban Ala k'an bɛɛ sababa ma bi kunnafoni an t'u ɲɔngiri nin yɔrɔ la an k'u ɲɔngiri sabu kuma dɔ sera an bɛ sɔrɔ ka foliw kɛ ka foli kɛ kanuba jama bɛɛ lajɛlen ye an ka jamanaden minnu bɛ kɔ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo u mana kɛ sigiyɔrɔ fɛn fɛn na nin sanga in na fɛn fɛn tulo jɔlen don ani ɲamadalen don an ka taabolo fɛ u bɛɛ ka foli ye nin ye Yusu an b'o foli kɛ ka ɲɛsin ka dɔ dansɔgɔ ani ko n'o ye Mamadou Diallo ye n'u k'a ma ko Pele ale bɛ Marseille ye nka ka dɔ feerekɛyɔrɔ bɛnnen don Fajigila ma n'an ye Pele fo an bɛ foli kɛ Nɛnɛ fo fana ye an kanubaba do Kulukɔrɔba ka dɔ Yusu n'an y'ale fo Yaya Darame a fana ye a sogo donni kana yan sabu an ye kunnafoni min lase k'a dɔn k'a fɔ jumadon n'a bɛ tali kɛ Yaya Darame ale ni k'a dɔn k'a fɔ Kɔla Sise Barika a fana nana n'a ka dalu kolo gɛlɛnw ye ya don ka n'u jira an na nka a y'a jira an na k'a fɔ an ka baara don wa k'a kun t'a dɔn a n'an bɛ ɲɔgɔn ye cogo min nka a y'a sɔrɔ e tɛ yan ko k'a ka foli sɛbɛn f'i ye Yaya Darame a yɛrɛ bɔra yan jumadon a banna a kɛra daluko da ye dɛ a fana n'a ka dalu nana a don a ye ni lamisa sɔrɔ yan a taara ka taa an fo k'an tanu an ka baara la ko Ala de b'an sara ko n'o tɛ k'an bɛ olu kunnafoni ka se hakɛ min ma k'ale Yaya yɛrɛ n'a daminɛna kaban k'ale fana mago sara o kumana an b'a fɔ k'a Darame ka foli kɛ olu bɛɛ lajɛlen u ka faamuyali la a n'u yɛrɛ ka hakili ɲuman sɔrɔ n'u ka kodɔn na n'o tɛ maa bɛ maa la i ni da turu o ka ko la dɔrɔn n bɛ taa n'aw ye kaso la n bɛ taa aw déprébérer la n bɛ taa n'aw ye kiiri la olu ko o fɛn tɛ k'an b'an ka baara de la nka ni fili bɛ yɔrɔ min olu fana bɛna fili lakile o tuma an bɛ Yaya yɛrɛ fo kosɛbɛ ni Ala ka jɛ ye Yusu n'a y'ale ka foli kɛ an bɛ sɔrɔ ka foli kɛ madame Danbele y'i ka dɔn Aminata Traoré caisse de retraite la ale ni madame Touré Zainabou Diallo fo ka taa se Ami Kumare ma Banagabugu Yusu an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Moro Idrissa Modi Jakite ale ye jamu dugutigi ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye dugutigi jamu dugutigi an b'a fɔ sanga ani waati i k'a dɔn ka a denkɛ Karimu Jakite an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati ale sigilen bɛ Bamakɔ yan
Ni y'ale fo ka dɔ Bakari Kulubali Kati Tubana an ka foli b'a ye Yusu jɛmukan in tɛ tɛmɛ ka foli kɛ an yɛrɛ dɔgɔkɛ ye ani an balimakɛ n'o ye ka dɔ Kolbi ye Kolbi ka dɔ Incomparable Style la an ka foli b'a ye Yuba Koyita i ka dɔ k'a fɔ ndɔni don an ka foli b'a ye Bako Jigɔrɔni i ka dɔ nin sanga in na Bako Jigɔrɔni do koyi an ka foli b'a ye nin sanga in na Yusu n'an ye ale fo sa an bɛ foli kɛ ka dɔ Sɛnpara a n'a ka patron ye CMDT Holding la min ye ka dɔ k'a fɔ foli an b'a kɛ ka ɲɛsin maa min fana ma o de ye ka dɔ fulakɛ jan ye n'o ye Ndouakɛ Bokar So an b'ale fo ka foli kɛ Jɛnɛbu Sisoko ani Jɛnɛba Sisoko ka i ka dɔ musokɔrɔba fo n'o ye Bamu Kane n'an y'ale fo sa an bɛ foli kɛ Kɔrɔ Elebo ye n'o ye Habib Ba ye ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin Samba Traoré ma Kita TP la ale an kanubaba do Yusu ka foli ko sɛbɛkɔrɔkɛ ka ɲɛsin ka dɔ k'a fɔ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ faso kɔnɔ minnu bɛ faso kɔ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛ an kanuba jamakulu bɛɛ ye Yusu Moro n'o bɔra ye an bɛ foli ani tanni an b'o lase Fode Kone ma Kati Douane na an b'a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati Moro n'o bɔra ye komana n'an y'ale fo an ka denw ba Yugudu Danba an b'ale fo ka waleɲuman dɔn awa min ye Kati Malibugu nka ale bɛ retraite la bi a tun bɛ baara kɛ Kati PMI na Moro n'o bɔra ye min ye aw ka dɔ depuis Traoré Madame Kamara fo Diboli ka Seba Kamara fo Diboli ale bɛ pharmacie la Moro Fatikaya i ka dɔn i wolowolo femme voilà an b'a fo guichet unique la a ka kan Fati a ɲɔgɔnna man jan dɛ a banna Moro n'o bɔra ye tanti Awa Jara an k'a fo ka Ɲamoyi Ture an k'a fo ka waleɲuman dɔn Moro n'an y'o fo an bɛ foli lase Madame Bare tanti Asuma Bulukasumugu la Jangine Keita Basigine Keita Actrice Aluja k'a fo ka waleɲuman dɔn Moro ka foli lase min ye El Haji min ye Mamadu El Maso Wage Tobi Karamɔgɔ an b'a fo a ka dɔ kulubilenni na nin sanga in na Moro sanga ani waati ni Ala ka jɛ ye o kuma Yusu waati a sɛbɛ korona ko ye a sɛbɛ korona e kɔrɔkɛ don Kopla Keita an ka foli b'a ye Dankɔrɔba k'a Kayita a banna n'an y'ale fo an bɛ foli kɛ Empereur Bawule Banu Magaji a n'a furumuso an b'olu fo k'a sɔrɔ ka i k'a dɔn Africom Sori Kɛmɛso Ali Kɛmɛso an ka foli b'u n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ye ka foli k'a kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ nin sanga in na kanuba jama bɛɛ ma Yusu faso kɔnɔ a lamunu ani faso kɔ kan Mamadou Yafa i denkɛ dɔ a ye fa dɔ de n den don ko ɲafara CSDM an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Moro ka Janjo Masa a furumuso Maya an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ko anw buramuso Ɲale Moro an b'a fɔ sanga ani waati ka Yakuba Jabate an baarakɛɲɔgɔn dɔ ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a yɛrɛ kɔrɔkɛ fo Kati Ablaye Kulubali n'u b'a wele ko Abloba an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko Maya ka ɲa an ma ka kamalennin kun gosi dɔɔni wala a ka kun gosi dɛ a t'an wele dɔw la ko cɛkɔrɔba ko vieux mɔgɔ wa ale ye jeune mɔgɔ ye jeune ni nka Ala ka cɛkɔrɔba si d'a ma a banna an b'o dugawu k'a ye n'a ye jama a ta k'a ɲɔgɔn sa n'a y'a jama Moro wala an bɛ taa a tɔgɔ di Iba Montana ma sɛbɛ la o k'a classé a b'a classé Maya bɛ sɔrɔ k'a éduquer n'i b'a y'i classé Maya bɛ éduquer n'o tɛ e ta bɛ ɲini ka taa k'anw dɔ yɔrɔ da walayi hali Arasa Bacili b'anw mago to ka tɛmɛ nin kan sisan a tɛ ɲɔgɔn sa ko vieux mɔgɔ a b'an wele de la koyi ko cɛkɔrɔba ni fila bɛna sigi ou bien an bɛ Marisogoba bila a la wa an mana fɔ Antoine b'a gosi ka bɔ a da ka dɛsɛ a t'a to o la abada n'o tɛ ni ɲɛmaa y'a gosi ka bɔ i da i t'a dabila i t'o dabila nka a b'i cɛ ka bɔ o kɔrɔ dɔrɔn ka sɔrɔ k'anw furan waati korona an ka taa Yusu a k'an bɛn Inch'Allah. IKEA. Vous sentir bien chez vous est plus important.